Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaaw foli ani walaɲumandɔn o bɛ aw kelenkelen n'a bɛɛ lajɛlen ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye tarata ye juin kalo tile 17 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta i n'a fɔ an bɔra ka kibaruya di aw ma cogoya mun na ale ye wulikajɔ kɛ ni k'i kunda Bamakɔ komini 6nan ale kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sigida mun bɛ ni o bɛ wele ko Senu walasa fɛn mun ye sanu bayɛlɛma usine mun ni o kan ka jɔ an ka jamana kɔnɔna na ni ka taa o birikiden fɔlɔ olu baara olu waleya kɛnɛ mun kan an ka jamana premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maiga ale tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se ministre mun ka baara ɲɛsinnen don an ka sɔrɔ koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma Ali Fuseni Sanu ale fana tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ fɛn mun ye nin birikiden fɔlɔ in dali ale koɲɛw kan fo ka taa se baara mun ni o bɛna kɛ nin sanu bayɛlɛma usine in kɔnɔna na an ka jɛ ni ka an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Y'an sigi a fɔ min n'a fɔ Assise nationale de fondation jamanadenw y'a ɲini mun b'a to sanu bɛ bɔ Mali kɔnɔ a bɛ se ka kɛ jamanadenw sago ye cogo min na o de hukumu kɔnɔna la an ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan fɛɛrɛ mun fɔlɔ n'an ye sanu baara sɛgɛsɛgɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'a la mun b'a to jamanadenw ta ka se ka nafa sɔrɔ sira k'a la o kɔfɛ an ye gafe kura bila sen kan gafe kura min kɔnɔna la jamana ka nafa sɔrɔ sira o baara bonyana o gafe kura in kɔnɔna la min ko sanuko hukumu kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔ an ye société dɔ fana sigi sen kan n'a fɔ SODEM olu ka baara bɛ kɛ ka sanu bɛ sɔrɔ jamana tɔgɔ la ka baara ko la n'i y'a jateminɛ Yatela ani Ntaka minnu dɔ bɛ jamana tɔgɔ la sisan olu bɛ baara k'o hukumu na ani jamana wɛrɛw ou an yɛrɛ dama tɔgɔ la jamana ka nafa sɔrɔ sira o bɛ bonya ani ni sanu kora ka yɛlɛ ka bayɛlɛma sanu bɔ minnu bɛ to a n'a tɔ minnu bɛ to o fana nafa bɛ jamanadenw kan ani jamana kan o bɛna kɛ sababu ye ka baara caman latigɛ jamanadenw ye mun b'a to hali bi an ka jamana bɛ se ka yiriwa cogo min na. A jirala k'a fɔ n'i y'a jateminɛ depuis san 1980 fo ka se bi ma sanu fɛn bɔ Mali la a bɛɛ bɛ taa kɔkan nin a bɛ taa ko ka bayɛlɛma Afrique du Sud Dubaï ani Suisse donc o bɛ kɛ sababu ye jamana ka nafa fɛn sɔrɔ o nafa bɛ taa jamana wɛrɛ de kunna nin baara min sigilen filɛ sisan ni nin baara banna n dalen b'a la a ka ca Ala fɛ an ka jamana bɛna nafa sɔrɔ a la a bɛ kɛ jamanadenw sago ye. Sanu baara de bɛna jɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ projet camanba bɛ kɔfɛ an bɛ baara la projet caman na o hukumu fana kɔnɔ an bɛ foli bila an terilakaw Irisiw ye n'olu bɛ baara la a mɛnna an bɛ baara la lakana hukumu kɔnɔna la sisan an bɛ baara la jamana yiribali hukumu kɔnɔna fɛn caman bɛ sen na. Projet de loi mun ni an ka jamana marabaaw ye a baara o lawaleya conseil des ministres senfɛ projet mun kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale kan ka san 5 wɛrɛ o kɛ fanga la ka sanga ni o kibaruya de bɔlen sa fɛn mun ye an ka faga ɲinitɔn jɛkulu ɲɛmaa caman olu bɔra ni k'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ fɛn mun ye nin projet de loi ye a man tɛ ka kɛ fiyewu ka da kan fɛn mun ye an ka jamana ɲɛmaa Général d'armée Assimi Goïta ale man tɛ ka san 5 wɛrɛ o kɛ fanga la ka sanga ni fɛn mun ye charte de la transition mun tara an ka jamana marabaaw fɛ wagati tɛmɛnen olu kɔnɔna na ka sanga ni nin de sa fɛn mun ye Yaya Samakɛ ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn mun ye nin projet de loi ye a ma jɛ ni a ye wa ko bɛnta tɛ mun kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na fo ka taa se Muntaka Tali Musa Mara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra ni k'u ka nisɔngoya jira ka sanga ni fɛn mun ye kunnafoniya mun dira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa ni ale ka san 5 wɛrɛ kɛ o kɛ fanga la an ka jamana kɔnɔna na. Bamakɔ faaba sigida mun bɛ ni a bɛ wele ko Tabakɔrɔ fo ka taa se Jatula ma a bɛ dɔgɔkun 2 o bɔɲɔgɔnko bɔ nin yɔrɔ sigibaa maa dɔ olu wulila ni k'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn mun ye an ka minisiriso mun ka baara ɲɛsinnen don duko ale ni dugukoloko olu koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma u taara sɛbɛn di nin yɔrɔ sigibaa maa dɔw ma k'a jira k'a fɔ k'u ka yɔrɔ olu kan ka ci ka sanga ni o kunnafoniya de dilen nin yɔrɔ sigibaa ninnu ma u bɔra ni k'u ka nisɔngoya jira kosɛbɛ walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka jɛ ni k'u ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Anw nana ye u ye cabinet d'huissier dɔ saisi min bɛ ka na papier di mɔgɔw ma u ka so kɔnɔ k'a fɔ k'u ka bɔ k'u bɛna yɔrɔ ci. Jɔnw saisi? OMH office malien de l'habitat. Donc u bɛ ka na ni baara kɛ ni office malien de l'habitat ka yamaruya ye. Donc papier in kan a sɛbɛnlen don a yiralen don k'a fɔ ko ministre de l'urbanisme b'a kalama n'o ye Ibrahim Touré ye. Ko donc ko mɔgɔw ka bɔ k'u mago sera u ka yɔrɔw ma k'u bɛna u ka yɔrɔw ci. Donc o kosɔn an ko mɔgɔw ka na kunnafoni min bɛ yen nɔ an bɛ se ka information di mɔgɔw ma ko la
walisa ko kana na dégénérer jamana be position min na ni wagati na an bɛɛ lajɛlen b'a kalama parce que papier dila ninnu denbayatigiw talen kɔfɛ dugu kɔnɔ papier dila ninnu caman bɛ na u bɛ papier di an muso ni an denw de ma du kɔnɔ bon n'i taara fɔ muso ni denw ɲɛna k'a fɔ ko du bɛna ci a kuma ka ca bon ko in tɛ sigi cogo ko ye ni an ko an bɛ don a détail bɛɛ lajɛlen na an tɛ tila bi mais ko in tɛ sigi cogo ko ye munna an b'a fɔ sigi cogo ko tɛ depuis wagati jan ni san 2013 wagati ninnu na an bɛ démarches la autorité anw yɛrɛ de taara u nɔfɛ parce que a fɔra ko décret fila de tala ka yan site déclaré ko k'a kɛ d'utilité publique ye o décret fɔlɔ tala 2009 kɔnɔna na o tun bɛ bɔ Segu goudron na ka na bila haute tension na zone naani an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko député bugu yɔrɔ décret filanan tala ni o ye décret d'extension ye k'a walanga ta ka taa fo hectare 1000 ni a kunkanfɛn na dan yɛrɛ t'o la tuguni donc o dun y'a sɔrɔ yanni o cɛ autorité administrative minnu tun bɛ Kalaban ale ni minnu bɛ Kati préfecture b'a la sous préfecture b'a la ka fara Kalabankoro kan olu tun ye yɔrɔ dɔ morcelé k'a feere o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ titiritigi minnu bɛ yan nɔ titiritigi dɔw fana tun y'u ka yɔrɔ feere donc ninnu y'a jira k'a fɔ ko autorité minnu ye yɔrɔ morcelé k'a feere k'a fɔ ko olu de tun man ka yɔrɔ morcelé k'a feere ko u ye baara min kɛ ko baara lankolon de don donc o de kosɔn anw yɛrɛ wulila ka se u ma k'a fɔ komi a b'o position na anw kana jotigi ɲini nin ko in na anw kana jalakitigi ɲini nin ko in na an ka essayer k'a lajɛ a ko bɛ se ka dilan cogo min na an ka dilan anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o position na du min bɛ yan nɔ bi ni an ko an b'a comptabiliser an ka comptabilité laban na dɔ tun b'a du ba 4 kan dɔ tun bɛ du ba dɔ b'o sanfɛ dɔ b'a du ba 4 kan donc nin wagati in na famille min yɛlɛmanen don dɔ b'a famille ba 4 kan o famille ninnu kelen-kelen kɔnɔna na i t'a sɔrɔ ko mɔgɔ b'a famille kelen-kelen kɔnɔ min bɛ jigin mɔgɔ 7 ka se mɔgɔ 8 ma donc mɔgɔ minnu concerné don nin affaire in yɛrɛ la a bɛ se mɔgɔ ba 30 n'a kunkanfɛn na. Tungarankew a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ Jawando service ale nalen don ni projet kura ye projet min n'a bɛ wele ko du ka di ye projet ye min ni a bɛna kɛ tikɛnakaw olu fɛ yen nɔ banque bɛna a financement ni ka o kɛ i bɛ 20% dɔrɔn de sara awɔ 20% banque yɛrɛ b'a tɔ bɛɛ lajɛlen sara ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i ka yɛlɛma i ka so kɔnɔ so ninnu bɛna kɛ 2 chambre salon de ni o ye F3 ye k'a da kulo kan fɛnɛ k'a fɔ ko tɔgɔsɛbɛn olu daminɛna ka ban a bɛna taa kuncɛ juin kalo tile 30 san 2025 a y'aw jija dɛ fɛn min ye Jawando service ka nin projet kura ye ni o ye du ka di n'a bɛna kɛ tikɛnakaw fɛ a kana fɔ aw kɔ cogo si la o t'a bannen dɛ Jawando service a bɛ so jɔ ka tila tuguni terrain t'i bolo a bɛ terrain feere i ma Jawando service nana tungarankew u lafiyali kama k'a da kulo kan ka fɔ ko Jawando service a ka nin projet kura in a dabɔlen don tungarankew olu kama n'aw mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa a ye nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 walima 00223 79 09 46 Jawando service ka hakilina tɛ foyi ye denbaya kelen so kelen. An bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na an bɛ taa togokaw olu fɛ yen nɔ kunun ko juin kalo tile 16 san 2025 fɛn min ye togo kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso min bɛ yen ni a bɛ wele ko haute autorité de l'audiovisuel et de la communication ni o ye haki ye ale bɔra fɛn min ye faransi ka jabaraniso min b'u ka jamana kɔnɔna na ni o ye France 24 ye fo ka taa se RFI ma ni ka olu suspend kalo 3 u tɛ kunnafoniya di kɛ togo ale jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min ye nin kunnafonidiso ninnu ye u kɛ kunnafoniya dɔw cari togo jamana kɔnɔna na mun tɛ tiɲɛ ye ani kunnafoniya minnu min bɛ kɛ sababu ye ni ka basigibaliya nati togo ale jamana kɔnɔna na ka sanga ni nin kunnafoniya ninnu carilen nin jabaraniso in fɛ sa fɛn min ye togo jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso ale ye kalo 3 di France 24 ye fo ka taa se RFI ma u tɛ kunnafoniya di kɛ togo jamana kɔnɔna na. Ni wagati in na a dogolen tɛ maa si la fɛn min ye Iran jamana ale ni Israel olu kɔni bɛ kɛlɛ la a bɛ wagati damadɔ bɔ kɛlɛ mun kɔnɔna na ni u b'a la ka mugujugu olu kere ɲɔgɔn ma ka sanga ni o kunnafoniya ninnu de sa Amerikanw ka lasigidenso mun ni o bɛ Israel jamana kɔnɔna na ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ala ye Amerikɛn minnu sigiyɔrɔ bɛn Israel jamana ma k'u k'u yɔrɔ majanya ka bɔ kosɛbɛ fɛn mun ye mugujugu kerenta ninnu yɔrɔ la ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka yira k'a fɔ k'u ka jamanaden minnu bɛ Israel jamana kɔnɔna na u k'u yɔrɔ majanya kosɛbɛ ni ka bɔ mugujugu kerenta ninnu yɔrɔ la u tilara ka kunnafoniya wɛrɛ di ka yira k'a fɔ ko bi tarata juin kalo tile 17 san 2025 k'u ka lasigidenso mun ni a bɛ Israelikaw fɛ yen nɔ k'u bɛna datugu ka sababuya kɛ fɛn mun ye mugujugu keruta o bɛ ka caya Israel jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa fɛ divers ale kunnafoniya olu kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ
kari tɛmɛnen juin kalo tile 6 san 2025 Côte d'Ivoire sifinaka dɔ ni a bɛ wele ko Emile Tokpa a si bɛ tali kɛ san 25 o boyanko la a ka baara ye kunkolo kɔfɛ ye ale kɛra sababu ye ni ka wolofa ale kun ci jele la wolofa mun yɛrɛ bɛ ni a bɛ wele ko Tokpa Benoît o si bɛ tali kɛ san 69 o boyanko la dumuniko manga dɔ senfɛ kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ko nin sifinaka in a bɛ nin waleya in kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ a falen don fɛn mun ye ɲɛnaminimafɛn cɛjugu olu la mun bɛ tali kɛ cannabis fo ka taa se tramadol a n'a ɲɔgɔnna caman ma halisa fɛ divers ale kunnafoniya olu kɔnɔna na ganakaw olu fɛ yen nɔ tɛgɛ kɛra siganama dɔ la u taara sɔrɔ fɛn mun ye adamaden kunkolo o tun bɛ nin maakofɔta in bolo bɔrɔ kɔnɔ kuma min na u bɛ tɛgɛ da kɛ nin maakofɔta in kan a tun y'a yɛrɛ kɛ fatɔ ye ala ni lakana tigilama olu ka sɛgɛsɛgɛli bisamisɛn gan nin maakofɔta in na a y'a yira k'a fɔ ale tɛ fatɔ ye ale ka baara de ye ni ka maaw olu kunkolo tigɛ ni ka taa a feere n bɛ wagati min na i ko sisan a bɛ kiiri tigilama olu ka bolo ka ganakaw olu fɛ yen nɔ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an si jɔ ni k'aw makɔnɔ